an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma aw bɛ Jani point ML FM ale sanfɛ an ka page Facebook YouTube ale ni WhatsApp olu kan ka laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la ni wulada in na kibaruyaw nana tali kɛ min na Covid wari min dunna ko directeur kɔrɔ minnu tun b'an ka dɔgɔtɔrɔsow kunna u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ k'olu bila kaso la bi sɔgɔmada in na concours min fana fɔra n'o o ye fonction publique concours ye ko ministre nagakɔrɔmɔgɔ dɔw minɛna sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na Amara o balina ko ye mun ye ko jamanakuntigi yɛrɛ masurunamaw de sera k'i tɛgɛ da ninnu ka sonyɛni kan koyi o mana bɔ yen Coupe d'Afrique ale demi-finale ou bien jumɛn de don comment on bɔra la ko voilà o don a mana kɛ min ye o don sa a kɔni bɛ yen bi Coupe d'Afrique bɛ yen bi sɔɔni yɛrɛ don an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna ani Sénégal coup d'état ko in an na dɔ fɔ o fana na ka fara a kan ko bi sɔgɔmada in na min ye Covid wari n'a bɛ fɔ a ma ko fond Covid o min kun sigira sen kan ko yaasa ka ni bana cɛjugu in kunbɛn k'a wari dunna koyi maa minnu bɛ yen ni olu welela bi ni pôle économique mɔgɔ y'a jira k'a fɔ k'u ye dunko juguya ni yurugu kɛ ani ka sɛbɛnw don ka wari labɔ sɛbɛn minnu tɛ se ka wari labɔ ka jɛ ka kojugu kɛ ka nafolo ta k'a dun fond Covid la ko maa dɔw welela ko olu minɛna bi pôle économique ale ka wulikajɔ senfɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ ko Burama Jara ale kun ye régisseur ye ministère de Mali ni l'extérieur la Amara mɛ nin yɔrɔnin faranfasiya parce que mɔgɔ tɛna faamu k'a fɔ ko Mali ni l'extérieur o régisseur bɛ se cogo di k'i yɛrɛ sɔrɔ nin ko in na ni bɛɛ lajɛlen hakili b'a la maliden minnu tun bɛ yen n'olu nana ka bɔ kɔ kan ou bien ni maa minnu nana n'a fɔra ko yan'u ka t'u ka so u tun bɛ waati min kɛ hôteliw la Mali ni l'extérieur sen donna ko in na tan de donc olu de tun b'u bɛrɛbɛrɛ k'u taa dunanjigiso di u ma ko maaw de bɛ bɔ kɔ kan ka na ni bana cɛjugu in ye olu tun bɛ taa hôteliw d'u ma musaka dɔ fana tun bɛ olu bolo Covid ko in na o de la Mali ni l'extérieur olu ka régisseur o sen yera a la maa min yɛrɛ bɛ yen n'o ta ba ka bali maaw la dɔɔni o ye Akori Ag Iknani ye Covid bana yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min Iri Princesse hippodrome yɔrɔ in na yen o directeur k'u y'o minɛ Ousmane Ag Ataer hôpital du Mali directeur kɔrɔ ko o bɛ a la Ablaye Sanogo Gabriel Touré directeur o b'a la directeur kɔrɔ o b'a la Ilo Bela Dial min ye Ponger directeur ye ko waati Muniru Babi na ale centre de recherche contre drépanocytose o directeur ko o b'a la an yɛrɛ kɔrɔkɛ b'a la Ousmane Faye hôpital de dermatologie Ousmane Faye docteur Ousmane Faye ko ale fana bɛ a la Al Musafa Ouattara ale ye hôpital Kati dɔgɔtɔrɔso directeur kɔrɔ ye o bɛ a la Musa Kulubali o ye Segu dɔgɔtɔrɔso directeur kɔrɔ ye o bɛ a la Dade Ben Sidi Ben Bouye Haidara ale ye Sikaso dɔgɔtɔrɔso directeur ye ale b'a la Nanta Sogoba o ye comptable ye Sikaso dɔgɔtɔrɔso la o fana bɛ a la wa ko sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na a kunnafoni juguma yɔrɔ ye min ye ko kunnafonidilaba dɔ tɔgɔ b'a la dɛ k'a ye musakaba minɛ dɛ Covid communication na k'a yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ nin waati in na sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na fond Covid a wari a taara yɔrɔ jumɛn a kɛra cogo di maa caman bɛ bi olu bɛ kaso la fond Covid ko in na ka kɔn ninnu ɲɛ nin ye a dɔgɔtɔrɔma yɔrɔw ye ko baara tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sen na halisa sɛgɛsɛgɛli bolo ma a yera k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli minnu n'o olu kɛra kunnafonidi gafe min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko élite k'ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ k'a ye k'a fɔ nin waati laban in na concours min n'o kɛra n'a bɛ fɔ ma ko fonction publique concours ko o sɛbɛn ko labɛnni senfɛ yuruguyurugu min yera a la n'a fɔra ko segin ka kɛ concours in bɛɛ lajɛlen kan ko ministre ale nagakɔrɔmɔgɔ dɔ bɛ a la ni min sen bɛ la n'o ye chargé de mission dɔ bɛ yen ko ni o bɔra la ko ministre nagakɔrɔmɔgɔ tɔ bɛɛ lajɛlen sen bɛ nin ko in na
wa ko a maa fɛn fɛn bɛ yen n'olu minɛna nin kɔnkuru in suyɛni labɛnni n'a yuruguyurugu n'a namara la k'a caman bɛ garde à vue la nin waati in na sɛbɛn in ko a sera ka ɲɛdɔn sɔmi kɛra nin ko in na ala ni jamanakuntigi yɛrɛ kɛrɛfɛmaaw olu ka wulikajɔ n'u ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka kolakɔlɔsiw senfɛ k'olu de taara bɔ nin ko in kan amara nin ye kojugu ye dɛ ça fait donc sisan minisiri min tun bɛ yen n'o tun bɛ ka kɔnkuru kɛ o bɔra yen minisiri kura min nana ale ni mɔgɔ minnu nana olu de nana nin kɛ aa i y'a mɛn jɛgɛ ji don dɛ Asimi ko bɛɛ ka to i bɛ se ko la i bɛ se min na i ka to la kɔnkuru labɛnni aw m'o kɛ fo ka kɔnkuru yɛlɛma k'o kɛ ko wɛrɛ ye an bolo k'a sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na maa minnu ye nin waleya in kɛ ko u dɔrɔn tɛ dɛ ko maa caman bɛ yen minnu ye sujet ninnu san ka t'u feere ka maaw ɲini k'a feere u ma nin kɔrɔ ko nin ye ko wɛrɛ de daminɛlen ye tuguni min sɛgɛsɛgɛli bɛna na to sen na kunun ko kiiri tigilamaw n'o ye cour suprême maaw ye ka kɛɲɛ ni Aruna Modibo Ture ni ale ye minisiri kɔrɔ ye sécurité affaire la ale ka avocat ka wuli ka jɔ ani a ye sarali kɛ a ye wari sara pour que ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ nin ko in na ale kɔni labilara kunun cour suprême mɔgɔw fɛ sécurité ye machine de ye machine minnu bɛ aéroport la pankurutigi kɛnɛ kan i natɔ n'i taatɔ minnu bɛ ja ni photo ta baara min bɛ kɛ ni a ye musaka de donna a la jamana fɛ jamana kumaniyara a ma yuruguyurugu ni jungo juguya la sigana kun kɛra ale la ko k'a minɛ ko sabula ko maa minnu y'a kɛ k'a n'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka baara in kɛ kunun ko cour suprême maaw olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a n'a yɛrɛ ka avocat ka wuli ka jɔ a n'a ye musaka sara u y'ale bila an na wari in hakɛ ɲini k'a dɔn sinon cɛ dɔ minisiri Kamara o ye 500 millions de sara a y'a ta sara dugukolo la dugukolo 500 millions a y'o de di jamana ma wari bɛ jamana in kɔnɔ koyi Amara anw de ta ye sinon dugukolo 500 millions ale y'o sara ale bilara ka taa ka so ale bɛ pankuru jamanakuntigi ka pankuru ko o yuruguyurugu min sara i bɛ ka tile la kunun pipi de la nation sɔrɔdasi minnu fatura olu denw sigiyɔrɔ ni dayɔrɔ ni ɲɛjɛyɔrɔ sɔrɔla olu ye dugukolo hectare 2 o labilara jamanakuntigi a yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan yaasa u ka kɛ u sigiyɔrɔ ye pipi de la nation ninnu olu ye maaw ye denmisɛnnin minnu faw fatura kɛlɛdagaw la jamana bɛ se ka hakili to olu la cogo min Bamakɔ kɔnɔna yan ntɛnɛn kalo tile 5 ka taa bila araba kalo tile 6 la u y'a jira k'a fɔ ko dɔ kɛra n'o ye ko balina koba ye ko hippodromukaw fɛ yen npogotigi dɔ ale n'a ɲamakɛ k'olu de filɛ nin ka taa jigin dunanjigiso dɔ kɔnɔ u donnen dunanjigiso in kɔnɔ sa ko min ye sunguru in kɔni ye o sera ka bali ka bɔ ten sanga damadɔnin tɛmɛnen ka taa ka a ɲamakɛ in kɔni fililen to yen min ye gardien ye sa olu de kɔni nana to munumunu na ɲamakɛ in ka samuru dala ye k'o gosi k'o kɛ dunu ye k'o fɛ cɛ tɛ ka wuli u ye da kari ka don cɛ kan o taara sɔrɔ a dalen don joli la sunguru min y'a kɛ o ɲinina ka dɛsɛ ko ala farala cɛ kan a ma sa polisiw ni sapeur pompiers ni wulikajɔ olu kɔni kɛra u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la nka o y'a sɔrɔ joli k'a ye joli fɔnɔ dɛ ko nin waleya in kɛra hippodrome na sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw ko olu bɛ sen na Mali ale ni Dakar ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ drogue min bɛ yen n'u b'a fɔ ma tramadol ko bolo dara o réseau ba dɔ fana kan réseau belebele kwalenba min ye Kedugukaw fɛ ye drogue in bɛ tɛmɛ yen de fɛ ka munumunu saalo kɛ sa ka na i yɛrɛ sɔrɔ ko drogue in kuru kelennin k'a bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ min ye 10,4 a kuru kelen k'a bɛ bɛn o de ma n'o o ye tramadol ye ko k'a lajɛ bi ko o kɔni a ɲɔ ɲɛlen don damandaw la kosɛbɛ k'olu b'a kɛ u kolijiw la u b'a kɛ u minijiw la u b'a kɛ kafew la ko o de b'olu galabu kɛnɛya maa mun y'a to nin sera ka sɔrɔ sa office central de stupéfiants olu de wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ nin baara in kɛ u bɛ taa tramadol in ta Dakar port de la ye ka tɛmɛ n'a ye Niger fɛ ka na dɔ feere Bamako yɔrɔ o yɔrɔ sani sanubɔ kɔni bɛ yen
u ka client sigilen no ye min ye jɛkulu yɛrɛ nima yɔrɔ ye maliden dɔw de b'a la ani senegalika dɔw olu de kɔnɔ kɔni ko in sinsin k'a sigi sen kan k'a k'u ka nafasɔrɔ sira ye ko wa ko bolodar'u kan kɔ kan kibaruw la wɔlɔfɔw fɛ yen union africaine k'ale dusu kasilen don union européenne k'u ka kalata kɛ l'américain ko k'u jija ko sariya min bɛ sen kan ko k'o kɛ wɔlɔfɔw yɛrɛ ko décembre kalo tile 14 ko y'u ka kalata ye a ko birisa ɲagaminen don ko senegali kɔnɔ bi sɔgɔmada in na yɔrɔ bɛɛ sumalen don tewu depuis dugu jɛra ko maaw kɔni ko k'u bɛ ka muruti belebeleba labɛn ko sabula waleya min kɛlen filɛ nin ye u tɛna se ka jɛn n'a ye cogoya si la k'a fɔ ko kalata bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko ka taa bila fo waati wɛrɛ la ko min ye diɲɛ seleke naani maaw ye k'u tɛ se k'u kantigɛ da yira nin ko in na cogo si la sabula Macky Sall ja tɛ farinya cogo si ka nin kɛ n'o y'a sɔrɔ a sɛbɛnnen tɛ diɲɛ seleke naani jamanaw la a mara ko sɛgɛsɛgɛli ko tɛ nin na koyi ko taa kana tɛ nin na ko wɔlɔfɔw ko k'u bɛna n'u bila u fila ni dɛbɛ la min ye Emmanuel Macron ye ale tɔgɔ na kɛ nin ko in na ka nin bɛnbɛnbɛn in senkɔrɔma dondo k'a wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan ko nɔn tɛ ko jɔnni bɛ nin faamu a k'a fɔ ko Mali Burkina Niger ko terroriste b'olu fɛ yen ko terroriste sugu jumɛn bɛ Senegal n'u b'u bali ka taa kalata la Faransikaw fɛ yen u ka ministre kɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Marie Bockel ni ale yɛrɛ fa n'o tun y'a jira k'a fɔ ko farafinw kan ka to farajɛw ka Faransika jɔnya la ko Macron ye o de ta Bockel de ta k'o kɛ maa ye maa min bɛna na Faransi ale ni farajɛ jamanaw olu cɛla kumaw olu fɔ nin waati nata ninnu na Istanbulkaw fɛ yen Turki ko min ye maa dɔ ye kɔni ko olu bɔnɛna u ni na olu kɔni tun y'a lajɛ k'a fɔ k'u bɛ taa bin u ka kiiritigɛyɔrɔ dɔ kan polisilaka minnu bɛ olu kɔni ye mugu kɛ k'a fa a mɔgɔ fila bɛɛ lajɛlen faga yɔrɔnin kelen k'u su cɛ ka taga ni u ye k'u y'a jira k'a fɔ ko maa 5 olu joginna sen fɛ min ye polisi 2 o bɛ waleya in na maa minnu ka wulikajɔ kɔni tun ye min ye o ye ka dankari kiiritigɛ la kiiri dɔ de tun bɛ yen u tun t'a fɛ cogoya si la u ka se ka ɲɛ sɔrɔ ngilɛw fɛ yen ko kibaruya duman tɛ yen dɛ masakɛ min kan ka kɛ masakɛ nata ye masakɛ ye sa n'o ye Charles III ye k'a jira k'a fɔ ko cɛya bana b'a la koyi wa dɔw yɛrɛ fana ko ko cɛya bana sugu min don k'o dɔɔnin tɛ fɔlɔ a kɔni taara da dɔgɔtɔrɔso min na ko olu de kɔni ko a kɔrɔla sira k'a fɔ ko cɛya bana b'a la min ye bana in ye k'a taalen don yɔrɔ jan fana u ka kunnafoni di so min bɛ n'o ye BBC ye o yɛrɛ ye kuma in dangɛnɛya k'a fɔ ko cancer de prostate de b'a la ko nka ko yɔrɔ kelen min don k'o m'a dɔn nin ye kabako ye dɛ fangata ma nɔgɔ AICKaw fɛ yen olu ka procureur ale kɔni ye ɲangini kɛ ka taga ka ɲɛsin mɔgɔ 70 ɲɔgɔnna ma mɔgɔ 70 min ni sɔmin nana k'a fɔ ko san 2021 u ka jamanakuntigi n'o ye Jovenel Moïse ye ale ka fatuli senfɛ Kolombikaw ko olu ka siganasɔrɔsi dɔw bɛ k'olu yera ko in na min ye a yɛrɛ ka gouvernement maa dɔw ko olu jalakilen don nka ko balinakoba ye min ye président min n'o fatura a yɛrɛ furumuso n'o ye Martin Moïse ye k'o fana sen bɛ janfa in na ko sabula ko wulikajɔ in senfɛ ko ale yɛrɛ kun joginna maa 70 min ka kiiri kan ka kɛ AICKaw fɛ yen ko jamanakuntigi yɛrɛ furumuso k'a b'a jalakimaaw la sabula sɛgɛsɛgɛliw ko o y'o yira min ye baara minnu kɛra sa k'olu sigi sen kan n'o o ye procédure bɛɛ lajɛlen ye k'a tɔgɔ ye taa ni ka segin kɛ yɔrɔ caman na téléphone cikanw olu yera a ka bɔlɔlɔ siraw fana fɛ ka taa fara a ka textow kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen y'a to ko bi a bɛ maaw fɛ maamu a dun ɲɛji cayara a don dɛ ale yɛrɛ tun bɛ ɲini ka na anw fɛ ani kasi nɛgɛ don anw yɛrɛ la a ko la a don i bɛ IC consul dɔ yan Madame Dramé Kadiatou Konaré ministre de la culture Alpha Demuso ale de y'u ka consul ye Mali la yan a wagati a ye wulikajɔ kɛ sangafo taara kɛ ale yɛrɛ fana ye ka kɛ ni nin waleya in ye n'an bɔr'o la États-Unis kaw fɛ yen ko sigana sɛbɛn dɔ kɔni bɔlen don k'o dilan k'o labɛn koyi min ye New York Times ye ko ale sera k'i bolo da o sɛbɛn in kan k'o sɛbɛn in kan ka taa u ka kiiribon dɔ la kiiribon min n'o bɛna n'a to u ka kalata nata min filɛ nin ye k'a ko sɛgɛsɛgɛli n'a a bɛrɛbɛrɛliw bɛ se ka dɔn cogo min ko sabula k'u sɔmin kɛlen don a la k'a fɔ min ye Trump ye ko n'u m'u farati k'a bɛ fiɲɛ fara n'u ye dɛ Sinikaw fɛ yen u ka sage-femme muso dɔ a ko ale denw ko a tɛ jɛn n'a ye cogoya si la a ka tiɲɛ ka di a denw ma u ko munna ko a tɛ fɛ tiɲɛ ka di a denw ma ko waati min na ale fitinin k'a fɔ ka na ale b'a ka musoya waati la tuma min na ko ale den ninnu taara ka taa ale yɛrɛ ka tɔgɔla sɛbɛnw bɛɛ ta k'u falen k'u yɛrɛ bɔ ale denya la
ale dun ye baara kɛ fo kana se san 50 ani kɔ ma ale san 20 kɛ fonctionnaire baara la wa min ye denw ye bi ko k'u tɔgɔ b'a ka testament la koyi a tɔgɔla musaka min bɛ yen n'o b'a tɔgɔla bi o bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ euro wari miliyɔn 2 a n'a kunkanfɛn ko nka ko den 3 in k'a tɛ fɛ a ci kelen ka dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen sɔrɔ a la ko sabula ko u ma ale dɔn u ba ye u ma sɔn ale la u y'ale kɛ mɔgɔ ɲugutɔfɛn ye ko bi k'a ye k'a fɔ ko ale bɛna taa lahara ko k'u tɔgɔ kɛ sɛbɛn na k'a ma jɛn n'a ye bi a ma jɛn n'a ye sini sini jamana ɲɛmaaw k'u ko u b'a ta a ka dabada ma ka kɛ ni a ka laɲini ye den ninnu k'u k'u yɔrɔ janya wari in na dɛ aw ba ɲumanama aw ma sɔn o la o dɛsɛlen ka musaka sɔrɔlen sisan ko aw bɛna ko aw bɛ tiɲɛ na heureusement musokɔrɔba ma sa sinon wa ni ye nin dun ma o ti b'a la u bɛ sɔn k'a fɔ ko dɔ fana t'a den ye États-Unis kaw fɛ yen ko kiiri tigilamaw élection cɛbɔ kumaw bɛ senna waati min ko min ye juge fédéral dɔ ye k'ale ye sɛbɛn dɔ bɔ ka sɛbɛn dɔ lasegin min b'a to Trump kana se ka kɛ cɛbɔ ye ko cɛbɔya kɔni ko tɛna se o bali tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ tuguni ko sabula min ye Trump ye k'a ye sira min ta ko sira min don k'a citɔ kɔni k'o bɛ gɛlɛya sabula o y'a yira k'a fɔ ko kalata mun tɛmɛna san 2020 ko Trump tun y'o jaabiw bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka taa yɛrɛ kanu na k'o kiiri de bɛ sen na Joe Biden k'a kunkolo tɛ yen dɛ États-Unis jamanakuntigi ko tuma o tuma ko n'a bɛ kuma ta yɔrɔ la k'a b'a fɔ ko François Mitterrand a kɛtɔ k'a fɔ ko Emmanuel Macron ko waati caman k'a b'u tɔgɔ ɲagami ɲɔgɔn na ko wa ko Trump y'o ta k'o k'a ka campagne kɛla ye koyi k'aw ka président tɛ nin ye wa maa min yɛrɛ tɛ kow dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na t'a dɔn mɔgɔ min yɛrɛ bɛ Faransi jamanakuntigiya la ko Trump bɛ k'o ta ko k'o kɛ campagne kɛkan ye wa ko min ye nin waleya in ye k'a kɔni bɛnnen tɛ maa caman ma ko sabula o bɛ k'a jira k'a fɔ tiɲɛ na min ye jamanakuntigi ye ani bonya ka kan farikolo ɲɛnajɛ sɔɔni sisan min ye demi-finale ye Afrique du Sud ale ni Nigeria cɛ 17h sɔɔni dɔrɔn o bɛ daminɛ o mana ban sa nɛgɛ kanɲɛ 20 su fɛ mɔgɔ ninnu ni RD Congo bɛ jouer Côte d'Ivoire sa Côte d'Ivoire o ni RD an ŋaniya dɔnnen don koyi Amara nin balontan in na an ŋaniya dɔn hali ni anw ma fɛn hali n'anw ma fɛn fɔ maa ye anw ŋaniya anw yɛrɛ président don match yɛrɛ kɔrɔ ni fɔlɔ in yɛrɛ ye o anw ŋaniya dɔɔnin ko kunu an ye eto ka chargé de communication an tun b'a sɔrɔ an y'a wele a ko an ma ko ɲɔgɔn ye kɛra Cameroun y'a ka Coupe d'Afrique bilan kɛ fédération mɔgɔw y'u ka réunion kɛ nin ɲɛna nin ma ɲɛ nin bɛ se ka kɛ ka ministère mɔgɔw wele jalakiw ka kɛ jotigiw ka jo ka jalaki ko baara banna yɔrɔ min ko tɛ y'a ka démission lettre de bɔ ka da tabali kan ko nka k'u ma sɔn k'u ko k'a tɛ taa yɔrɔ si a bɛ to a la de bi a bɛ to a la sini donc an y'o sɔrɔ a yɛrɛ ka chargé de communication da k'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ anw ye kibaruya min o tun y'a ka lettre de démission de publier ka tila k'a fɛ nka kunu Cameroun télévision soba fana na o y'a jira k'a fɔ ko a ma démission in min ye u ka fédération mɔgɔw ye k'olu ma sɔn fiyewu an b'a fɔ sisan ko min ye ndolanci ye ala k'a tɔ timɛko ɲuman jira an bɛɛ lajɛlen na sanga dɔɔnin dɔrɔn min ye sisan Jani.ml sanfɛ aw na kunnafoni farikolo ɲɛnajɛ ale demi-finale sɔrɔ an ka page kɔnɔ